Real Manchester City, un but partout, Ligue des Champions. Donc on est à demi-finale, allez, Vinicius Junior, allez, but de Real Fanfel à la 36e minute. Kevin De Bruyne, allez, à 67 minutes. Donc on va faire match bana un but partout là. Donc retour vers le 17 mars. Quand même, donc on sait qu'il faut que avantage ko match c'est qu'il faut nina parce que goal de différence ko bora là ça. Donc ni goal différence ko tumbala donc on sait qu'il faut que City le résultat nous manque. Mais quand même harni utara à 0-0 là donc tirer but ou beta prolongation na faut 4 tirer but ma donc on sait qu'il faut faire mayana. Quand même un match tana banco Real City est ballon manta premier mi-temps waati na donc deuxième mi-temps me se ka fɔ Real fana yɛlɛn'o kan mais quand même City sera ka bi don deuxième mi-temps kɔnɔna la donc Real fana quand même hali ni ka sɔrɔ u ka premier mi-temps man ɲa kosɛbɛ mais u kɔni sera ka jolija ka bi dɔn Vinicius Junior vraiment c'est ni joueur in c'est un joueur incroyable donc a b'a ka top la et puis il est très bon donc a ye City défenseur ninnu sɛgɛn yɛrɛ donc bien jouer ka ɲa Real fanfɛla la an bɛ se ka fɔ joueur mun dɔn mɔgɔ kan ka k'i jigi da ka kan kosɛbɛ ka da ka ballon de pied là il est très bon donc a bɛ se ka ballon garder cogo min na ja donc défenseur kelen fila tɛ se ka lamina donc a yɛrɛ y'a exercice minnu ye donc Real de bon Manchester City fanfɛla la mɔgɔ bɛɛ sigilen dɔ ka Alan mun kan donc Alan vraiment match na a ma o ye quoi donc ni match man ɲ'a bolo donc peut-être retour là c'est ka ɲ'a bolo mais ni match premier ale kɔni donc Alan donc mɔgɔ sigilen dɔ k'a fɔ k'a bɛna mun kɛ an bɛ se k'a fɔ peut-être a kɛra floc yɛrɛ de match in kɔnɔna la donc mɔgɔ min ma se k'a ye ka ɲa match in kɔnɔna la an bɛ se k'a fɔ Erling Haaland tiɲɛ yɛrɛ la a ma o ye bi donc peut-être u tun bɛ ka jouer style mun na bon an bɛ se k'a fɔ bon donc n'o tɛ Real Madrid ninnu caman tun bɛ siran an ɲɛ k'a fɔ ko Alan donc surtout Militao tɛ yen mais quand même Militao tun tɛ yen cogo min a ma se ka o ye Albani Rudiger ninnu bolo Manchester City donc ballon il fallait u jouera ka ɲa donc hali n'u ka sɔrɔ u tun t'u ka terrain na donc Real ye équipe mun fana ye il faut comprendre donc équipe mun a bɛ pression dɔ kun trop donc aw yɛrɛ ka premier mi-temps lajɛ donc pression mun kɛra u kan bɛɛ jigi sigilen tun da la k'a fɔ ko City bɛna bi dɔ premier mi-temps na mais o ma se ka bi dɔ parce que Real ye équipe mun don u bɛ pression k'u donc u bɛ se pression maîtriser cogo la i bɛ pression kɛ cogo donc a final la a bɛ to olu de ta la parce que olu bɛ occasion kelen mun sɔrɔ dɔrɔn olu bɛ t'u ta réaliser donc o de ye City ka Real ye quoi hali Saron donc u ye occasion caman sɔrɔ ka tɛmɛ Real kan mais Real de qualifié la bon ɲina fana caman bɛ ka sira o kelen ni nɛɲɛ quoi donc u bɛ se ka Real dominer jeu kɔnɔna la mais au final donc Real kɔni bɛ qualifié chaque fois Real ni City ka match la a bɛ kɛ ten de donc City bɛ Real dominer k'u ɲa gan yɛrɛ u bɛ occasion sɔrɔ ka tɛmɛ u kan hali bi match la u ye occasion u ye tir cadre mun sɔrɔ Real ma ɲɔgɔn sɔrɔ mais final quand même u bɔra un but partout la donc Real ye tiri u ka tiri fɔlɔ donc Vinicius Junior kɛra bi ye donc City dun ye tiri 3 ɲɔgɔn kɛ mais a si ma se ka fɛngɛ quoi Real joueur ninnu fɛn mun de don u ka kun trop donc u bɛ ballon tire cogo de dɔn quoi donc u b'a dɔn moment min na u kan ka tiri mun kɛ bon Real mun ye City sɔrɔ tiri caman kɛra et puis fana bon arbitrage an bɛ se k'a fɔ a tun bɛ Real fanfɛla an tɛ se k'a fɔ a tun bɛ Real fanfɛ mais quand même bon comme Real fana bɛ domicile la donc wajibi de don Real tun kan ka favoriser quoi donc o avantage bɛ n'o tɛ ne bolo arbitrage ma fɛn kɛ parce que minnu kɛra 18 kɔnɔ hali olu bɛɛ kɛra barakolo ye donc Real tɛ se ka penalty ninnu tɛ se ka fiyɛ City contre la bara fila minnu kɛra donc olu bɛɛ tun ye barakolo de don donc arbitre tɛ se ka ko penalty fɛngɛ quoi o de don n'o tɛ a ma nambara tɛ donc ne kɔni bolo penalty tɛ tiɲɛ yɛrɛ la c'est vrai que main fila ninnu kɛra mais ni penalty ninnu tɛ se ka fiyɛ quoi surtout demi-finale ni match sugu na ne ye nin penalty ninnu fiyɛ dɔrɔn i bɛ ballon yɛrɛ tiɲɛ quoi ok nin de tun b'an bolo donc n bɛ ka nin budo in de débriefer dɔɔni donc ni ye mɔgɔ kura de i bɛ se k'i abonner an ka chaîne na nin de tun b'an bolo donc an kan bɛ waati wɛrɛ ma j'espère que nin video in diyara n ye donc merci beaucoup a ye video in partager a y'a like ka partager an kan bɛ waati wɛrɛ merci la famille au revoir